mi radio Joliba fanaka Bamako yanno segukaw fe no an lamene do radio Joliba kay keme murmuru kelenka wala mo be kan an flé mo be kan lame an bi aw belejele foka awwale nyando amba fayna aw bismillah kuna fondi gafe ulu la kaleli keneka le mana gafe minumbe ni abi 7 nazarakana ambalima kuna fondi lawfe le mana aya kanuka keneka ka kuna fondi nu bama yelenma bamana kana bebe se ga famia soro jamana kuna fondi la chugomina wala ambi adamine bakurumba damadowla ka soroka ato wala awye minye fase de 7 mimbe ambulo koro ye lesori ale kumana limana ayajira ka fo ko minyanga finitigu ye no armée limana ajala ka fo ni wati labaina armée kon bika teke de ke terroristu la no ye bamanche wali tigala mawye fo u dagayoro labauna le sor ka fola minye kumukolo mimbe ni oye songoye ajala ka fo ka sigoro nani be no ye baziwe ulu chiraka boy uka minaw minumbe no be kelew ke no ye ko o sigoro ma worobe ulu fana armée o chien ajala ka fambi wati ne ko sisan terroriste yere ma binani ani saba nyogona olu fara armée fe moto bi saba ani kele o minena wata se mobile woroma olu fana minena ni bele jele kera mali konnala yanno anga finitigo olu ka wulika jo sababu la amina ndado wala sisan oni obora eno kuna fondi sembe nu kwa male komba ale kumana komba ya jira ka fo ngunu kuma mimbe ani mimbe francini ngafo Bamako ni pariche kengeranyala jamana flying ajalla ka fo kuma ko ni ndainedo ni watina ko nazara ko je kuluba ni oye union européenne olukanga yani le tanduruche ukanga siga foke shini mina ke chogodi minye force takuba ale mona foka ba limana nazara ko kelecho de ben je kulin kono menu na kan ko una terroristu kele sahel konala amina ndado la le combat kono combat kilin konala ajarala ka foko ukumbe feka fanga d'Afrique Guinée Bissau jamana ka no sorasuye ko nga fanga d'Afrique le mana abe mun ko fo oui ka fo CEDEAO le mana ko CEDEAO be feka décès de boloda 600 combat dia fo de amina ndado wala 600 o mana boy soir de Bamako fana kumana soir de Bamako ya jara ka fo ni watina ko minye CEDEAO le mana ale kanga sigi ka fo kerengere ke shini alamsa o siga fon ko abisonga ke le mana abisonga ta wolo fena femi no ye mi nyangi mi binedo malika kasoko wulika boy no o mana boy nouvelle horizon fana kumana aya jira ka fo ni wakati na le mana umimbi talike rebel koro no ye bamachi ma koro ye ko abina fo tege dokole do de bu kofe mumbe ka udeme le mana minum be ni ubi fe ku den ma koro damne sabu ajala ka fo mali tlali ko kuma de bu da kono yoro yu den na koro yi ajala ka fo liber koro minye azawad yoro afuraku uka fela de kun azawad ye ko diuma o ka kada mana du ko le fu ye togoda ula o jekulu mimbe sisa no ye jekulu krengreni u bele jele bi nyon so konala nu kama cadre stratégique permanent CSP ko bamanji jekulu abina fo bi don o kemeka don se kurawere de tabi nouvelle horizon ka fola amina ndado fana na 600 ni obora ile mana l'indépendant ambi soroka kunche ni ale ajala ka foko mimbi talike mado be minumbe ni uluminana fanga fe le mana ko kuma fega fanga d'Afrique yoro nima ko fole minu ni uka avocat yere ka maula ko uballa kata u frake u yere janye dogotoro fe ko ni sosoli wale sosoli mini sharia rete jenayo avocat ko ni ajira ka fo be minni bi o ka fo luka client ka bla ka tu yere frake ko halu be minani te sharia ka minani amna ndadola limana l'indépendant de ka kuma ni ale be soroka fasuru kuncenga yana ngasoma amba damne ni fasoka fase de 7 ni oye lesore limana lesor kumana lesor ka kuma labi ajala ka foko gouvernement limana gouvernement e siga fodo ke no ye conseil de cabinet nyamo ya kumbe premier ministre docteur Shogel Kokala Maiga ale bolo akira premier ministre ya ka barakero la kunungo no e primature ajala ka fo conseil de cabinet mi fleni ni asigira gouvernement ma chama de kumbe akokene kai ajala ka fo sharia chama de be o tali kuma fora keneka ni jatemne ke sharia numbe talike ministre so sabadeka
folo ye anga sanfɛ kalanso ministre so ye enseignement supérieur et de la recherche scientifique ani anga foroba baarakɛyɔrɔ ministère du travail de la fonction publique et du dialogue social ani anga diinɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ fangabolo min kɔnɔ n'u kama affaires religieuses et du culte et des coutumes ko ni ministre so saba in limanaw a jala k'a fɔ sariya dɔw bɛna ta a kɔnɔna la ani ka baara kuraw boloda o la conseil de cabinet min n'a sigira nin n'a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Choguel Kokala Mayiga bolo limanaw ko gouvernement bɛ fɛ de ka sariya dɔw lajɛ ka yɛlɛma dɔw don a la o sariya ninnu a fɔlɔ ye mun ye o ye an ka sanfɛ kalanso minnu bɛ yen n'o ye enseignement supérieur et de la recherche scientifique ye ko gouvernement bɛ fɛ ka sanfɛ kalanso dɔw jɔ a n'a baaraw bɛ taa taabolo minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka marabolo dɔw kɔnɔna la i n'a fɔ Sikaso Tombouctou ani Gao n'o ye universitéw ye limanaw ka jɔ yen nɔ ani sanfɛ kalanso bɛ se ka dilan yen cogo min na min ye diinɛ ministre so ye ani laadala kow o ministre so ko sariya min bɛ yen n'u bɛ fɛ ka o ta yen fana o bɛ tali kɛ limanaw ka sariya ta an ka jamana kɔnɔ yan diinɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo min na diinɛ baara a kan ka tɛmɛ ni sira minnu ye sariya yɛrɛ b'a fɔ cogo min na maa kana bali i ka baara la sabu a jarala k'a fɔ Mali ye jamana ye diinɛ bɛɛ lajɛlen yamaruyalen don an fɛ u k'a ma ko pays laïque maa tɛna bali k'a fɔ i t'i ka diinɛ baara kɛ ko nka a ka kɛ sariya kɔnɔna la hali n'i ma ɲɛ i bɛ waajulu kɛ limanaw kɛ waajulu kɛ sariya kɔnɔ i kana don maa gasi la walasa sariya laban min n'o ye dossier laban ye n'o taara ko hukumu kɔnɔ o ye an ka foroba baarakɛyɔrɔ ministre so n'o ye fonction publique ministre so ye a jirala k'a fɔ ko o fana sariya dɔw bɛ yen olu bɛna ta baarakɛlaw olu kama a bɛ kɛ sababu de ye baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen i kɛra contractuel ye o ni o ye collectivité baarakɛla i kɛra foroba baarakɛla yɛrɛ ye o i b'a dɔn ko dɔ bɛ se ka fara baarakɛlaw ka hakɛw kan cogo min na o de ye o fana laɲini yɛrɛ ye nka sigili in tɛmɛnen kɔfɛ min ye gouvernement ka kuma lasela n'o ye administration territoriale ale ye ministre ye n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ale ye ɲɛfɔli min kɛ kunnafonidilaw ye ka ko yɛrɛ sɛbɛntiya ka ɲɛfɔli caman k'a la maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na l'essor k'a fɔ la limanaw o de ye k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ bi baara fɔlɔ min ni o taara n'o ye an ka sanfɛ kalanso ministre so ye ko ka kalanso caman jɔ walasa kalanden minnu bɛ bɔ an ka marabolo la ka na Bamako yan a kana na caya ka to ɲɔgɔn kan yan kalan yɛrɛ kana se ka kɛ a kun de ye yɔrɔ Segu tɛmɛnen kɔfɛ min ye sanfɛ kalanso ye a jɔra yen nɔ wa a ka se ka jɔ fana marabolo minnu bɛ i n'a fɔ Sikaso Tombouctou ani Gao walasa sanfɛ kalanso maa minnu bɛ garijɛgɛ sɔrɔ ka taa yen u ka se ka to yen a kana kɛ u kana Bamako yan kana yɛrɛ tɔɔrɔ kɛ o ye a baara yɛrɛ nafa fɔlɔ ye nafa filanan min ye ministre so min bɛ yen ni o bɛ an ka diinɛ kow kunna ani laadala kow a jarala k'a fɔ nin wagati in na limanaw kabi gɛlɛya ye Mali sɔrɔ yɔrɔ walejugu tigilamaw ka walejugu u b'a kɛ ni diinɛ tɔgɔ de ye maa caman bɛ yen olu y'u dogo o diinɛ in fana kɔfɛ limanaw ka ko dogolen caman kɛ an ka jamana in kɔnɔna la yan k'o dogo diinɛ kɔfɛ ka waleya caman kɛ min yɛrɛ ni jamana sariyaw tɛ taa fiyewu a ka kan min ye gouvernement ye a k'a jɔ a jɔyɔrɔ fana na gouvernement ka se ka i da don diinɛ ko in na walasa diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen ani maa minnu bolo bɛ diinɛ baara la limanaw ka se ka diinɛ baara kɛ k'a sɔrɔ maa ma don maa gasi la sabanan limanaw o ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ yan min ye forobaca ye ale nafa bɛ se ka se foroba baarakɛlaw ma cogo min na ko sariya dɔw fana bɛna ta walasa collectivité baarakɛlaw ani foroba baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka baara kɛ k'a sɔrɔ dun limanaw bɛɛ ka hakɛ ka se ka di i ma o de ye sariya ninnu takun yɛrɛ ye limanaw an y'an tulo lasɔmi fana k'a fɔ l'essor ale kumana min ye walejugu tigilamaw ka baara kan an ka jamana kɔnɔ n'o ye banbanci wale tigilamaw ye limanaw ko nka armée bɛ wulikajɔ min na sisan a nɔ bɛ ka ye l'essor ka fɔ la ko kungokolo min bɛ yen ni o ye Songo ye ko terrorisiw ka sigiyɔrɔ min bɛ yen n'o ye baziw ye k'u taara o yɔrɔ o 4 dakolon ci ani u ka minɛn minnu bɛ yen o sigiyɔrɔma 6 ko min ye armée ye limanaw sera ka o fana minɛ a jarala k'a fɔ o senfɛ min ye banbancima maa 43 ye u sera ka tɛgɛ kɛ o la olu fana na moto minnu bɛ yen n'u bɛ olu ta ka tiɲɛni kɛ n'u ye moto 31 limanaw u y'o minɛ ani mobili bolimafɛn sen 4 u y'o fana 6 u sera ka o fana minɛ ani minɛn caman n'o ye kisɛw ni marifaw ye o n'a ɲɔgɔnna caman waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye Segu mara Mopti mara limanaw ani jamana yɛrɛ tilebiyanfan i n'a fɔ Sikaso mara ninnu na limanaw kunnafoni filɛ
an ye nin bɔ l'essor ale de kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don fasili sɛbɛn le combat kɔnɔ combat kumana limanaw combat y'a jira k'a fɔ min ye kuma caman min bɛ faransi jamana ni mali cɛ nin waati in na a jarala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ nanzaraw ka keleya tɔnba n'o ye union européenne ye ko olu kɛlen don ka layidu di ɲɔgɔn ma tile 15 kɔnɔna la u bɛna sigi ka fɔ kɛ walasa u ka se ka ɲɔgɔn faamuya limanaw takuba ko yɛrɛ bɛ bolo min kan sini yɛrɛ a bɛna kɛ cogo min na takuba ye mun ye limanaw min ye nanzaraw ka keleya tɔnba olu de y'a ɲini k'u b'u ka kɛlɛcɛw bila ka na jɛkulu kɔnɔna la faransi de b'o ɲɛma kana ko u bɛna sahel kɔnɔna la kana bamancimaw kɛlɛ yɔrɔ nin waati na sira dalen don ɲɛ mali yɛrɛ kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ maa tɛna mali kɔnɔ ten k'a sɔrɔ don i ma i sara mali jamana ɲɛmɔgɔw la fo sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnni ka d'i ma yamaruya ka d'i ma ka b'o kuma fɔra ka ban min ye faransi ni mali ye olu ta kɛra kuma bɛɛ ko daɲini don u ni ɲɔgɔn cɛ a jarala k'a fɔ union européenne ale ye ko in ye cogo min na sa yɔrɔ mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ an kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen kɔsa in na Niger jamana y'a jira k'a fɔ ko takuba ko yɛrɛ fan o fan olu t'a la takuba ko n'u ko k'u bɛ t'u sigi Niger olu tɛna sɔn a ma yɔrɔ Burkina y'a ta yɛrɛ jira ka ban Burkina y'a jira k'a fɔ ko hali faransi yɛrɛ nani olu ka jamana kɔnɔ k'a man d'u ye ko dɛsɛ de don kuma tɛ takuba ma yɔrɔ Mali la yan fana a kuma gannen don yan kosɛbɛ limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ Barikani na n'o ye faransi ka kɛlɛcɛw ye olu ka maa ba 4 de bɛ Mali kɔnɔna la yan kɔsa in na u kun y'a ɲini yɛrɛ k'u bɛ dɔ bɔ u ka kɛlɛcɛw la u ye caman bɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ ka na ye Gawo mara la dɔ bɔra kɛlɛcɛw hakɛ la nka a jala k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka taabolo kura de di Barikani ma ani takuba ka se k'u fara ɲɔgɔn kan walasa sahel kɔnɔna in na u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ in boloda cogo min na n'o ye walejugu tigilamaw ye bamancimaw ka olu kɛlɛ nka a jala k'a fɔ baara in taabolo limanaw farafin jamana caman de bɛ a ma bɛn olu ma nka o samasamani min bɛ sen na dɛ nanzara jamanaw de y'a ɲini ko février kalo yɛrɛ cɛmancɛ la u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye ka kuma takuba yɛrɛ gɛlɛya min b'a ka farafinna jamanaw kɔnɔna la a sini bɛ kɛ cogo min na ka se ka o ɲɛfɔ ni taabolo min bɛ yen ni o na o ta u n'o ta ka sɔrɔ ka baara kɛ ni o ye limanaw ale kɔnba kelen kɔnɔna la ko a coup d'état n'o ye fanga dafiri ye o tun bɛ fɛ ka kɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔna la kunungo a jala k'a fɔ kunungo wulikajɔ cayara kosɛbɛ nin jamana in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba n'o ye Bissau ye ko marifaciw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra a la sabu ko jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ n'o ye palais ye o dafɛlaw la ko sɔrɔdasiw caman tun bɛ munumunu na o yɔrɔw la yen u tun bɛ ka marifaciw kɛ a jala k'a fɔ o marifaci ninnu na k'u tun bɛ fɛ de ka tɛgɛ kɛ jamanakuntigi la n'o y'u ka jamanakuntigi Umaru Sisoko Embalo limanaw ni kuma in ani ni waleya in a bɛ tali kɛ mun na kɔnba ka fɔ la o ye k'a fɔ yɔrɔ n'i ye nin jamana ninnu lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farafinna tilebiyanfan yɛrɛjɛkulu n'o ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ale de kɔnɔna la ko nka ko CEDEAO ta kɔni gɛn bɛ folisen kelen ani dɔnsen kelen kuma bɛɛ n'u y'a mɛn ko fanga dafiri bɛna kɛ limanaw i b'a sɔrɔ u bɛ sɛbɛn dɔ bɔ communiqué dɔ k'a fɔ aya an kɔni an bɛ nin coup d'état in an b'a kɔn kunungo yɛrɛ ta kuma kɛra o ye ko olu ɲɛ bɛ min na Guinée Bissau jamana kan ko u bɛ kangari da sɔrɔdasiw ye k'a f'u ɲɛna u ka segin ka taa kan kɔnɔna la ko wa fɛn fɛn mana Guinée Bissau jamanakuntigi sɔrɔ ko sɔrɔdasiw olu de y'a ko kɔlɔlɔ tabaw ye ko CEDEAO t'a lajɛ sa wa a ka dɔnsen falen kɔnba ka fɔ la kuma bɛɛ ni coup d'état bɛ kɛ u bɛ communiqué de kɛ ayiwa an ma jɛn n'a ye walima ka tila ka ɲanginiw ta o jamanaw kama jamanaw k'o jamanadenw tɔɔrɔ ko CEDEAO k'a lajɛ fɛɛrɛ minnu b'u bolo n'u b'a ta ni jamana ninnu kɔnɔna la u ka jamanadenw lamɛn ten sa jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ nin CEDEAO jamana ninnu kɔnɔ n'u ko ko jamanakuntigiw ka baaraw taabolo man ɲi walima u bɛ ka min kɛ jamana ninnu kɔnɔna la k'a man d'u ye u k'a lajɛ u ka sigi ka fɔ yɛrɛ kɛ sa u ka jamanadenw lamɛn min b'u fɛ u kun n'u kan cɛ u k'a fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ ka se ka faamuya sɔrɔ n'o tɛ kuma bɛɛ ko fanga dafiri o fana tɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye dɛ wa o fanga dafiri ninnu dun tɛ taa wolo foyi la CEDEAO de bɛ tila ka ɲangini ta ka ɲɛsin o jamanaw ma ka jamanadenw ka olu tɔɔrɔ ayiwa ne ka kuma tɛ nin limanaw an ye nin bɔ le combat ale de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don soir de Bamako kɔnɔna la soir de Bamako ale kumana limanaw a jala k'a fɔ CEDEAO kelen kuma o kuma de bɛ soir de Bamako kɔnɔna la yan ko CEDEAO ɲɛmɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye sini alamisa o kan ka kɛ Gana jamana kan yɔrɔ Gana nin waati na ale jamanakuntigi CEDEAO koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo Nana Akufo-Addo walasa ko nka
shinitani n'a bɛ février kalo tile 3 ma jɛrɛ in a bɛ sɔn ka kɛ Mali ma hɛrɛ ye sabu ko ni jɛrɛ in nana kɛ a bɛ sɔn ka taa wolo min bɛ tali kɛ ɲangini min bɛ yen ni CEDEAO kɛlen don ka o bi Mali jamana kan n'o ye k'a fɔ anw ni CEDEAO jamana tɔw cɛ datugulen don hali n'a sɔrɔla jamana kelen bɛ yen o ko CEDEAO ye min ta nin ye anw tɛna don a la La Guinée Conakry yɔrɔ ɲangini bɛ o fana kan a jala k'a fɔ ko jamana 3 Mali Burkina Faso ani Guinée Conakry ko CEDEAO bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ n'o y'u ka sommet extraordinaire ye a bɛ kɛ sini alamisa Ghana jamana kan limanaw k'u bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jamana 3 min bɛ yen ni ɲangini bin'olu kan a ko tɔ bɛna kɛ cogo di o la sa min ye fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ye n k'a fɔ Soir de Bamako ye a ka kuma la hali sisan a y'a jira k'a fɔ Mali kɔni ka ɲangini tara kabi janvier kalo tile 9 san 2022 yɔrɔ farafin jamana caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafin jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ tilebiyan fan fɛ caman wulila k'a fɔ min kɛra Mali la nin ye a bɛ n'a fɔ a kɛra olu yɛrɛ la caman y'a ka nisɔngoya yira hali minnu tɛ farafin jamanaw ye bɛɛ ko CEDEAO kɔni ye gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan nin man ka kɛ jamana min bɛ gɛlɛya kɔnɔna la a kan ka o dɛmɛ de kɔsa in na farafina yɛrɛ keleya tɔnba n'o ye Union africaine ye ale ye taama dɔ kɛ ka na Mali kɔnɔ yan ka na Mali jamana ɲɛmɔgɔw lamɛn ko in bɛ dabolo min kan k'a ta u yɛrɛ da la a jala k'a fɔ o baara min kɛra limanaw ko de bɛ sɔn ka kɛ bɔda ye wa ko Union africaine jamana ɲɛmɔgɔw taara kuma CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na u kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ min bɛ Mali kan u ka se ka wuli ka bɔ yen hali n'a bɛɛ ma wuli ka bɔ yen limanaw u k'a lajɛ ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u ka taama ni o siraw ye ko o kunnafoni laban minnu dira dɛ o de bɛ sɔn ka kɛ anw ta la hɛrɛ yɛrɛ sabu CEDEAO bɛna sigi min kɛ sini ko maa k'i sigi ni fɛn ye fɛn min ni o ye ɲangini minnu ta bɛ Mali kan ka se ka a wuli ka bɔ yen kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le Soir de Bamako ale de kɔnɔ limanaw n'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la a kumana limanaw fasidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko min ye banbancima kɔrɔw ye n'o ye rebelle kɔrɔw ye yɔrɔ rebelle kɔrɔw tɔgɔ min bɛ olu la u tun bɛ fɛ de ka Mali jamana yɛrɛ tila nka limanaw ala ma sɔn Mali jamana tilali ma k'a fɔ de k'u bɛ fɛ k'u ta f'u ye tɔgɔ da o la n'u k'a ma ko Azawad o la Nouvelle Horizon ka fɔ la ko groupes armés minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ ko u dɛsɛra jamana tilali la ko bi u fara bɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu dɔ kɔnɔ n'u k'a ma ko cadre stratégique permanent CSP an bɛ waati min na ko sisan olu jɛkulu in k'a bɛna fɔ dɔnse kura de t'an b'u bolo dɔnse kura min ni u bɛ fɛ ko kura limanaw ka marifa ta jamana kama Nouvelle Horizon ka kuma do dɛ a ko yɔrɔ jalaki yɛrɛ kun bɛnna Faransi kelen de kan ko Faransi de bɛ ka ninnu dɛmɛ ka min ye Mali jamana k'a tila walasa sɔrɔ min bɛ yen nafolo minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ Faransi bɛ se ka o sɔrɔ k'o bɔ cogo min na Nouvelle Horizon ka fɔ la jɛkulu minnu bɛ yen i n'a fɔ coordination des mouvements de l'Azawad SEMA plateforme du 14 juin ani mouvement de l'inclusivité fo ka taa se min ye Mujao Mouvement National de Libération de l'Azawad MNLA ani ACMI ana ɲɔgɔnna caman ani Ansar Dini jɛkulu ninnu yɔrɔ ninnu de tun ka fɛla ye ko ka farafina tilebiyan fan yɛrɛ limanaw Sahel kɔnɔna la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ u ta ye wa u ni maa min bɛ jɛla a ko la k'o tun ye Faransi de ye Nouvelle Horizon ka fɔ la nka limanaw kɔsa in na kuma dɔw yɛrɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ko Faransi minisiri min bɛ yen n'o b'u ka kɛlɛcɛw kunna n'o ye Florence Parly ko yɔrɔ kɔsa in na Italie jamana kɔnɔna la kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko ONG Arapacis ale y'u wele ka taa kuma u fɛ Italie faaba la n'o ye Rome ye o kɛra janvier kalo tile 30 tɛmɛnen san 2022 a jarala k'a fɔ nin cakɛda min ye nin
ko a welele u kele ka wele bila bamaci makɔrɔ ninnu ma min ye Faransi yɛrɛ ka ambassadeur kɔrɔ dɔ ye ale tɔgɔ ma fɔ nka ale y'a jira k'a fɔ ale ye ko in kɔn kosɛbɛ ko jamana dɔ bɛ se ka i da don jamana dɔ kungo la cogo di k'a sɔrɔ de i m'i sara o jamana ɲɛmɔgɔw la o fana y'o ko kɔn kosɛbɛ nka limanaw kuma yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ Nouvelle Horizon ka fɔ la o ye k'a fɔ kuma dɔ de fɔra hali n'a sɔrɔla kuma in a nkalontigɛra k'a fɔ Florence Parly n'o ye Faransi minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen u ka kɛlɛcɛw ma k'o ye kuma dɔ fɔ a ka bɔlɔlɔw sanfɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛla fanga min ni o filɛ nin ye ni an bɛ o la nin ye limanaw ko rebelle kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan ka taa Itali jamana kan ko a na kɛ olu ye fasoden ɲumanw ye wa ko farafinna ko Mali i sama ka bɔ farafinna ko Mali de bɛ ka farafinna jamana tɔw lamaloya bi ko k'a sababu kɛ k'u bɛ ka fɛn fɛn kɛ bi ko o tɛ farafinna denw ka hakilila ye ko Florence Parly k'ale y'o kuma fɔ a ka bɔlɔlɔw sanfɛ ko nka min ye coordination du mouvement Lazawad ale cɛba dɔ bɛ yen n'o ye Atay Ag Mohamed ale yɛrɛ ye o kuma in nkalontigiya ale y'a jira k'a fɔ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye maa min ye kuma in fɔ bɔlɔlɔ in sanfɛ ko Florence Parly ka kuma tɛ nka ko maa dɔw yɛrɛ de bɛ gouvernement in kɔnɔ k'o bɛ ka nkalon ta ka nɔrɔ olu la ko k'u bɛ fɛ ka n'a fɔ jakolon ta ka da olu kan k'olu bɛ fɛ ka jamana a buruja walima ka jamana tila ko k'a sɔrɔ dun ko o cɛ ka jan walasa rebelle kɔrɔ ninnu ka kuma la ko bi na olu ɲɛ bɛ min na k'u bɛ fɛ ka jamanadenw su ka kɛ olu kan ko nka wa fana maa caman bɛ ka t'i dogo k'a fɔ k'u bɛ ka Faransi fana ka kumaw fɔ k'u bɛ ka i dogo olu kɔfɛ k'u ka jamana tila nka limanaw a ko mana kɛ cogo o cogo nin waati in na kabi Faransi k'a fɔ Faransi ka lasigiden n'o ye u ka ambassadeur ye Joël Meyer yɔrɔ kaba ale gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔna la yan ka ban min ye kuma dogolenw ani kuma caman ye olu bɛ ka poyi nin waati ninnu na kɔsa in na rebelle kɔrɔ ninnu taara Itali jamana kan u ka taakun kun ye mun ye a laɲini jumɛn de b'a la Nouvelle Horizon ale fana ye o ɲininkali o tomi kɛ ayiwa kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don face de semaine l'indépendant ale kɔnɔna la l'indépendant kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko yɔrɔ min bɛ tali kɛ maa dɔw bɛ yen olu kun minɛna k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka fanga dafiri walasa colonel major Goïta ani Kalilu Dunbiya ko nin maa fila minnu filɛ nin ye ani u tɔw caman a jirala k'a fɔ k'u ka avocat olu wulilen bɛ k'u jɔ bi ko u ka hakɛw bɛ ka tereke hakɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw ko ninnu maa damadɔ minnu filɛ ni siga kɛr'u la k'a fɔ ko u tun bɛ fɛ ka fanga dafiri yɔrɔ tribunal de grande instance de la commune 6 ale a ɲinina ale fɛ k'u ka ninnu bila u ka t'u yɛrɛ furakɛ ko nka min ye chambre d'accusation min bɛ cour d'appel la ale yɛrɛ ye ko in sɛmɛntiya tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 28 san 2021 k'a fɔ ko ninnu ka bilali ka taa u yɛrɛ furakɛ ko min ye kiiri tigilamɔgɔw u ma sɔn a ma nka avocat minnu bɛ yen n'olu fara bɛ ɲɔgɔn kan ka ninnu lafasa u kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye sariya sɔsɔ ye ko wa ko Mali kɛlen don ka i bolonɔ bila sɛbɛn minnu na diɲɛ ɲɛfɛ minnu bɛ adamadenya hakɛ o lafasa i n'a fɔ convention contre la torture ani min ye sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'o ye déclaration universelle des droits de l'homme ye ani pacte international minnu bɛ hadamadenya hakɛw kofɔ ko olu sɔsɔlen don an ka jamana kɔnɔ yan ko ka sababu kɛ maa min yɛrɛ n'a ka kiiri ma kɛ fɔlɔ ko i bɛ se ka o bali a dungana ko la cogo di a ma fɔ k'a jalaki don a ma fɔ k'a jo don ni u ka lafasalibaw y'a jira k'a fɔ k'u ka bila u ka taa u yɛrɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔ min ka d'u ye u ka t'u yɛrɛ furakɛ ye ko munna ko sariya tigilamɔgɔw bɛ ban o ma ko kɔni ye ka u nima tɔɔrɔ ka sɔrɔ dun sariya ma min fɔ ka sɔrɔ dun Mali fana y'i bolonɔ bila sɛbɛn dɔw la sɛbɛn minnu b'a jira k'a fɔ bunadamaden i mana kɛ cogo o cogo hali n'a sɔrɔla sariya b'i nɔfɛ hakɛ dɔ bɛ yen i n'o fana ka kan o fana o man ka kɛ tereke fɛn ye ko wa ko u b'a jira k'a fɔ fana u ye ko in u y'a ta ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan walasa ko sariyaw ka ɲɔgɔn kɛlɛ nin ko in na
wala sa ulu fana ka hage bu se ka di uma cogo mina limana amba kunche ni mi tiliala min te dumani sabu ajala ka foko kana jigila ko ni boucher demsen doye no ye sogo ferela doye limana ko ale muruturu a terkela akera kana jigila kuna fun maminu be no le sharia di sharia minu sorola wala yan yere kera ndene yere temene inde ankoro ndene ka duguje gafo kari ka duguje ndene temene na janvier kalot le bisabani kele kana jigila ka fe commune de mandé konala ko boucher demsen do na to ko lasi ale ko ni farani chogala limana ko aterke do nukama ko kerlen ale de muruturu minye aterke na ajala ka fol la sitoyin ko kunya nyini aterke de fe no kerlen yi ko kan nye fol do kai sabu ko anake ubi barake nyon fedi anake abaka sugo de fere ko nane ni sugo fere wari anake wari warmisen do yaje o kuma ni o sama no minu temena o nyogon chede o de tara laba limana muruturu la nyogona foka banani bola la sitowa mi boucher o koni ata teliala katana kenya sola mi fleni centre de santé communautaire mi mande konala limana wala sa se ka frake chugumina o ajala ka fo mi 15 dugu ale gendarmerie olu fana wulika joke ka segaskelu daile ko yere kera tugumna ku tegeda aka o hakila jigina septembre kalot le shegin samba flani muwa ani kele ko minye mado fana nu kama ali keita ale shu fana yera ni ajala ka fo yefegedo limana o kera mamari bugu o fanfela la kolondo konala wajira ka foni yoran kuma be ba me ko waleju de kera ni yoro ku foli nuna limana l'indépendant ale de ka fasiri do abi dansi ke bi kuna fondi gafeula ansera kamin lakali awye ambe ande me bawo fo no e kanam ani amo mawye mino be ka jamukan sengorma tinti an flebawo amba fana fo ka barkada aka fleliko nyumana o kuma akambe shinni ala sona